N'an segira kana Bamako an bɛ taa Sotubakaw fɛ yen. Sotuba policiso o ɲɛmaa n'o ye commissaire ye, o ye commissaire principal de police Issaka SISSOKO ye, a n'a ka dangan o ye commissaire de police Diaward TRAORÉ ye. Août kalo tile 5 k'olu kɔni sera sa k'u bolo da siganama 4 ka maa minnu ka baara ye ka drogue ta ka bɔ yan ka taa feere diɲɛ jamana wɛrɛw la. Min ye Issaka n'a ka cɛdenw n'a ka brigade maaw ye, olu ye mɔmɔli kɛ ka wuli ka jɔ kɛ. Min ye kibaruya di min bɛ bolimasiri tabaga ka gun kan, olu fana y'u dɛmɛ ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen tɔ banban. O hukumu kɔnɔna na sa Sotubakaw fɛ yen Falaye, u taara bɔ maaw ka sa maa minnu kɔni bɛ drogue olu b'a don bɔrɔ kɔnɔ k'a bila ka taa nanzaralakaw fɛ yen Europe. O la sa siganama 2 minɛna, LK san 25 ani MK san 40. Olu ko a ma se ko la ko in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yɔrɔ min, olu da don a la k'a bɛɛ ɲɛfɔ siɲɛ kelen ko n'a sɔrɔ u bɛ se ka k'olu bilali sababu ye. Olu tɛ polisiw dɔw Falaye. Olu ye ɲɛfɔli kɛ, u fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kilogramme 2 dɔrɔn de tun b'olu bolo dɛ, ko yɛrɛ man ca kosɛbɛ, olu tun b'a fɛ ka t'o di nka ko in jubaju ye minnu ye ko o maaw fana bɛ yen. Jaw y'a sɔrɔ sa, o kɛlen don ka min dilan Falaye, yiri maani n'o o ye an ka seko ni dɔnko maaw bɛ baara minnu kɛ yen, u y'o de kɔnɔ ci ka drogue don a kɔnɔ ani drogue mugu k'o kɛ k'a fa tewu. O la sa kilogramme 2 min fɔra, a taara sɔrɔ fɛn bɛ min ka ca o ye. Polisilaka ninnu ko sa ko ka yiri maani ninnu dayɛlɛ Falaye. Yiri maani dayɛlɛlen yan ka di yen ye. Min ye o jaabiw bɔra min na sa, maa 2 in ka gramme 2 in o ye laban ka kɛ drogue dandɔnbali ye. Sɛgɛsɛgɛliw tora sen na, ɲininiw tora sen na. 2 wɛrɛ bɛ yen n'o ye OA ye san 30 tɛgɛ dara ale kan, BK san 40 ale fana minɛna. Nin siganama maa 4 bɛɛ lajɛlen cɛw kɛra u la. A kɛra Johnsona ye, sabula yɔrɔ minnu n'u y'o fɔ sɛgɛsɛgɛli kɛra ka t'olu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ. A taara sɔrɔ Sotubakaw fɛ yen yɔrɔ belebele dɔ de bɛ yen, san kalo 12 maaw bɛ taa minɛn bila yen, a bɛ taa nanzarala Falaye. Ja ninnu ye drogue de kɛ. O la sa maa bɛ yen sa ko kɔni bolo bɛ ko in na sa, polisiw y'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye Sotuba polisiso la sa ka sɛgɛsɛgɛli gan u kunna. Ɲininkaliw bannen, olu y'u ta ka taa di kiiri tigɛlamaw ma, sabula polisiw ka baara ye k'a sɛgɛsɛgɛ ka sɛbɛn k'a kan ka taa ni kiiri tigɛlamaw fɛ yen. Tile 2 de b'u bolo kan ka o baara kɛ Falaye. N'a mɛnna u b'a fɔ procureur ɲɛna an ma tila sɛgɛsɛgɛli la hali bi u bɛ continuer ni a ye. O la sa Youssou Kone n'o ye polisi directeur ba ye, contrôleur général de police, ko k'a ka cɛdenw fo nin baara in na. Ministre Daouda ka dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na. Polisi ɲɛmaaya min bɛ Sotubakaw fɛ Falaye n'o ye Issaka SISSOKO ye, k'a b'a ka cɛdenw fo wulikajɔ ni cɛsiri la nin baara ɲuman in kɛli la. Wa ko k'a ɲini dugudenw fɛ sa ni polisiw ka jɛ, wolomasiri tɔw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka lakana sabatili baaraw kɛ. Ni maa min ye sigana ko ye, ka n'i ka kiiri tigɛ i yɛrɛ ye, 101 wele 101 yaasa i ka se ka polisilakaw sɔrɔ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Sɛbɛn fasirila maa min fɛ Compole Berthe, polisi direction générale ba o kɔnɔna na olu ka kunnafonidi ɲɛmaa ye ale